Bon, ko an balimamuso dɔ bɛ Abijan, ko a ko furuja sigi cogo ɲuman, an ka fɛn fɔ u ye. Furuja sigi cogo ɲuman, ni mɔgɔ cɛ banna, muso cɛ banna, fɛn duuru dɔrɔn de b'i kan. Furuja sigi cogo ɲuman fɛn duuru, silamɛya sariya y'o de bil'i kan, o tana t'i kan. O fɛn duuru fɔlɔ ye mun ye? I cɛ fatura k'i to du min kɔnɔ, k'i to so min kɔnɔ, i b'i ka furuja minɛ yen, i tɛ bɔ yen. I b'i ka furuja bɛɛ minɛ yen, e tɛ bɔ yen ka taa yɔrɔ si fo ka taa furuja ban. O dɔnnikɛbaaw y'a yira, n'a y'a sɔrɔ i ye hajutigi ni daruratigi ye, tilefɛla la i bɛ se ka bɔ ka t'i ka hajuw kɛ, mais i kana si yɔrɔ si la ni du in tɛ. I cɛ fatura k'i to yɔrɔ min, fo i kana si o yɔrɔ de la. N'i ye kalanden de ye, i bɛ se ka taa i ka kalanyɔrɔ la, su fɛ i bɛna si i ka so kɔnɔ. Ou bien ni banalen dɔ de, i bɛ se ka taa dɔgɔtɔrɔw ye ka taa i ka furakɛli la, su fɛ i bɛna si i ka so kɔnɔ. Ou bien n'i ye karamɔgɔmuso de ye, i bɛ se ka taa i ka kalandenw lakalan, mais su fɛ i bɛna si i ka so kɔnɔ. Ou bien ni balo ɲinibaga t'i bolo, i bɛ se ka bɔ tilefɛla la, daruraw dɔrɔn ani haju, i bɛ se ka bɔ tilefɛla la, mais sufɛla la fo i kana si so in dɔ kɔnɔ. Cɛ fatura k'i to yɔrɔ min, i tɛ bɔ yen fo darura. Darura ye jumɛn ye? Min b'i bɔ so kɔnɔ pewu. Ni e cɛ fatura, a fatura ka e to, a bɛ tunkarankeya de la, e bɛ yɔrɔ min kelen de bɛ i bɛ mɔgɔ minnu cɛ la fana, an bɛ siran fitinya ye. N'i tor'u cɛ la, cɛw dɔ bɛ olu mako tɛ foyi la, su fɛ u kana taa don i kan. Ni siranni kɛra o kɔrɔ, muso bɛ se ka furuja yɛlɛma ka bɔ nin yɔrɔ la ka taa yɔrɔ la, a hakili bɛ sigi yɔrɔ min, ni fitina t'a sɔrɔ yɔrɔ min. A ou bien e cɛ fatura, e tun bɛ so min kɔnɔ, luwase de don, location de don. Cɛ fatulen, mɔgɔ tɛ yen fana min bɛ location in sara ko e ka furuja wagati. Sotigi fana ko ale tɛ se ka i to yen ni a ka so tɛ sara. Nin fana ye darura ye, i bɛ se ka bɔ ka taa furuja kɛ yɔrɔ wɛrɛ. Ninnu ye darura ye. Bon, ni ninnu tɛ, fo i ka furuja in bɛ minɛ so in de kɔnɔ. Nin ye fɔlɔ ye. Filanan, muso furujatɔ, i tɛ pare fini don. Fini fini n'i y'a dɔn a bɛ cɛw bɛ ɲɛ bɔ i nɔfɛ, pare fini i t'o dɔn. I bɛ finiw de don ɲɛ bɛ tɛmɛ finiw minnu ma. Furujafini fana t'a la fana dɛ, k'a fɔ ni fini kulɔriw furujatɔ bɔ o de don, furujafini t'a la. I bɛ fini sugu bɛɛ don, mais a ka kɛ fini ye dɔrɔn ɲɛw bɛ tɛmɛ min na, ni pare fini tɛ. I bɛ yɛrɛ kɔlɔsi o ma. Bon, furujafini t'a la, janko furuja sɛbɛnw, parce que jamana kɔnɔ bɛ dɔw ka laada la, ni banni kɛra dɔrɔn u bɛ taa moriw de fɛ ko furujatɔw ka sɛbɛnw, ka sɛbɛnw sɛbɛn ka na a don musow la. Nin ye fulankafoya de. Ciden ko inna ruqa wa tamaima wa tiwalata shiriku. A ko saloli min tɛ sariya kɔnɔ, ani ɛwa ɛwa sɛbɛn dilo ani tiwala, ciden ko ninnu ye musirikiya de. Donc sɛbɛn ko in kɔni ye musirikiya de ye, muso si kana sɔn ma ni diinatigi ye. Donc nin de ye filanan ye, pare fini kana don, furujafini fana t'a la. Sabanan min ye kasajala, kasa duman, furujatɔ kana k'i yɛrɛ la, kana kasa duman k'i yɛrɛ la k'i to furuja la. Fo dɔnnikɛbaaw y'a yira, ciden ka hadisa min nana, ni e ye furujatɔ min ye, i ye ɛwa muso min ye, fo nankɛ de ye, i ma kɔrɔ, i ka laada ma tigɛ ka bɔ i la, kalo kalo i b'i kɛ kalobɔ ye. Ni kalobɔ tigɛra, n'i b'i kɔ, ciden sallallahu alaihi wasallam a y'o fɔ musow ye, n'i ka kalobɔ tigɛra, n'i bɛ kɔ, kɔɔri mugu i bɛ kasa jalan k'a la, joli tun bɛ yɔrɔ minnu na, ka kɔɔri mugu in ni kasa jalan in kɛ k'o yɔrɔw jɔsi jɔsi pour a ka joli kasa tigɛ ka bɔ yen. O ko furujatɔ bɛ se ka nin kɛ. Ni i sɛnɛyara ka bɔ i ka kalobɔ de la, n'i kɔra, i bɛ kasa jalan min kɛ joli in yɔrɔ la k'i yɛrɛ sɛnɛya n'a ye, ka kasa in tigɛ, baasi t'o la, parce que ciden ye nin fɔ muso ye. Muso dɔ nana ciden ma, ciden ye nin fɔ a ye bange ewa ewa laada joli kɔli cogo la. A ko i bɛ ewa kɔɔri mugu, i bɛ parafɛn k'a la, fatata hari bihi, fatata hari bihi, i k'i yɛrɛ sɛnɛ n'a ye. Muso in dɛsɛra ka faamu. Ciden ko e subhanallah, joli tun bɛ yɔrɔ min, a tugu yɔrɔ kɔ. Muso dɛsɛra ka faamu, fo an ba Ayisata ye muso in sama ka na yɛrɛ ma, parce que ciden bɛ saamɛ ka nin ko sugu fɔ cogoya dɔ la, a ka gɛlɛn a ma. A ko muso ma, i b'i yɛrɛ sɛnɛya n'a ye. Kasadiyalan dɛsɛra ka faamu. An ba Ayisatu ye muso in sama ka ɲɛfɔ a ye. A ko joli in tun bɛ yɔrɔ min, i bɛ kɔɔri mugu in ni parafɛn in kɛ k'a yɔrɔ in jɔsi. Donc nin ye jolina ye? Sabanan, furujatɔ b'a yɛrɛ kɔlɔsi kasadiyalan na, fo ni kasadiyalan min kɛra nin sugu ye. Naaninan, furujatɔ min ye masiriw ye, i kan'u don, cɛniw ni bukuli u bɛ ka jabe da i senw ni bolow la, furujatɔ kana nin kɛ. N'i bɛ furuja la, i tɛ nin kɛ, i t'i yɛrɛ masiri, masiriw i t'u ko yɛrɛ la. Nin ye naaninan ye. Duurunan, furujatɔ tɛ kale da a ɲɛ na. I kana kale da i ɲɛ na, fo n'a y'a sɔrɔ muso min bana b'a a ɲɛ na. Kale sugu dɔ bɛ ale asima, o bɛ ɲɛ furakɛ ka senbentiya. Donc ni o kale sugu e ka laada ye o de ye, ni ɲadimi b'i la, i b'o o kale sugu de kɛ. Ni a bɛ dɔn i ɲɛ la, ɲɛ ŋɛɲɛni minnu bɛ n'a b'u jɔ, ni o ɲadimi sugu b'i la, su fɛ i bɛ kale in da i ɲɛ na, ni dugu jɛra, i b'a ko ka bɔ a la. Donc nin de ye duurunan. Nin fɛn duuru, furujatɔ furuja kɛcogo ɲuman silamɛya sariya la, nin de don. I b'i yɛrɛ kɔlɔsi nin fɛn duuru de ma dɔrɔn. Bon, n'i ka furuja dati banna, ninnu dagara i ye. Mais u bɛ min fɔ, u bɛɛ ka ni muso fila saba de don, dɔgɔkun mumɛ u bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ so kelen kɔnɔ, u bɛɛ ka si ɲɔgɔn ka so kelen kɔnɔ, dilan kelen kan, nin ye bidiya kɔnɛ ni laada kɔnɛ, delila t'a la. U bɛ babi samara de bɛ k'u sen na, fo olu ka to ka babi samara de don, lesiri tɛ ninnu na. A u bɛ nɔnɔ kɛnɛ de bɛ d'u ma, nɔnɔ kɛnɛ de bɛ ɲini ka di furujatɔ ma, dɔgɔkun mumɛ f'u ka nɔnɔ kɛnɛ de dun, lesiri tɛ ninnu na diinɛ la. A u bɛ olu yɛrɛ tɛ duwawu minɛ. Ni mɔgɔ min nana duwawu k'u ye u ka cɛ banni la, olu yɛrɛ tɛ duwawu minɛ, mɔgɔ wɛrɛ de bɛ duwawu minɛ, lesiri tɛ ninnu na. U bɛ a tɛ bɔ kalo yɛrɛ la, u bɛ a tɛ yɛlɛ so sanfɛ, lesiri tɛ ninnu na. U bɛ a tɛ kuma cɛ fɛ, lesiri tɛ ninnu na, lesiri tɛ ninnu na. Ni a ka jumara min ye cɛ min ye, u bɛ ni wali cɛ min y'a ɲini ma ko dɔ la, a n'u ka o kumaw kɛ, ni fitina kumaw ni fɛn tɛ, baasi t'o la. Donc ni fɛn o fɛn bɛ fɔ furuja ko la, lesiri t'a si la. A bɛ bili, a bɛ laada kɔnɛ. A kɛcogo ɲuman yɛrɛ dɔrɔn, i b'i yɛrɛ kɔlɔsi k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ nin fɛn duuru in de ma kalo 4 ani tile 10 in kɔnɔ. An y'a ye n'u bɛ fini dɔ, fini dɔ de bɛ yen fo binkɛnɛlama de don, u b'o de don.